En fait, nous sommes en mission, nous sommes les membres de la cellule de coordination pour la vulgarisation du projet de constitution. Nous sommes mandatés par le gouvernement à venir auprès de la troupe pour expliquer le contenu de ce projet de constitution qui est porté par le gouvernement et qui apporte beaucoup de changements, non seulement dans la constitution, mais si cette constitution est votée, dans la vie de tout le peuple malien. Il y a beaucoup de changements majeurs qui interviennent dans cette nouvelle constitution et je vais m'appesantir quand même sur les aspects qui touchent particulièrement les militaires. Il faut savoir qu'il y a une rubrique qui est créée tout particulièrement pour les militaires, pour les forces armées de sécurité, je dirais tout simplement. Et cette rubrique, c'est une première dans la constitution du Mali, donc c'est vraiment une bonne chose pour nous. Mais au-delà de nous, militaires, il faut comprendre quand même que cette constitution nous permet de prendre en compte les valeurs sociétales du Mali et met carrément l'accent sur tout ce qui est propre à nous. Quand je pense tout particulièrement à nos langues, aux légitimités, aux autorités, aux légitimités traditionnelles. Et une place est réservée à tout ceci, à la diaspora. Il y a beaucoup de changements qui sont opérés et qui vont certainement changer la vie des Maliens, mais surtout de façon significative. En fait, ce que moi je voudrais dire aux uns aux autres, c'est vraiment de s'approprier du contenu de ce nouveau projet de constitution. Et la compréhension de ce projet est nécessaire. Avant de se prononcer, les gens doivent d'abord comprendre cette constitution. Et parce que mieux vous comprendrez le contenu de cette constitution, mieux vous allez vous rendre compte de la pertinence et de l'importance de ce changement qui va venir pour les Maliens. Merci. Et Madame Koulibaly Fatoumata Keïta, Katika a présenté vraiment hakilina min na o diyara anw ye parce que an tulo bɛ kumaw la an tun m'a faamuya mais bi anw y'a faamuya an bɛ fɛ fɛnɛ Mali kan bɛɛ fɛnɛ k'a faamuya baasi tɛ o mɔgɔninfin kuma caman bɛ f'i ye jaja o kɔnɔko tɛ a kɔnɔko ka nɔgɔn i b'a fɔ ko ji min o y'an ka nisɔndiya belebeleba ye surasimusow kɔni n bɛ fɛ ka kuma fɔ Mali surasimuso bɛɛ lajɛlen ka nin constitution kura in bɛɛ lajɛlen k'a ta ba la a ka kan cogo min na an bɛɛ k'a kɛ ten point min diyara anw ye kosɛbɛ kosɛbɛ o y'an ka fɔlɔfɔlɔ kow seginni a ma dugutigiw bilal'u place la yani k'a fɔ ko jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛ sigi kuma bɛɛ jamana bɛ girigara giri la o ko bɔra a la an Maliyɛn dama an kana ɲɔgɔn na bila vraiment o diyara ne y'a ko kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ne ye Mayimuna Kamara ye ne ye min tɔmɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw olu sen bɔlen gouvernement ka ko la vraiment ne content na k'a fɔ ko Mali tɛ tila a tilabaliya in diyara ne ye fɔ k'a dama tɛmɛ ne contannen don armée kɔrɔ kojugu parce que n'i y'a ye ko fanga anw bɛ pan ka puruti fɛn fɛn la k'an da ka sunɔgɔ ala ni armée sababu a n'an cɛw sababu i y'a faamu donc ni mun fɔra ani k'a fɔ cɛ ni cɛ tɛ furu ɲɔgɔn ma muso ni muso tɛ furu ɲɔgɔn ma o t'anw danbe ye vraiment o t'anw danbe ye o diyara ne ye fɔ k'a dama tɛmɛ k'u jija halisa an bɛ ala deli ala ka barika don a ko la ala k'a ta fanga d'u ma Asimi yɛrɛ min ye ko min sababu ye an bɛ ala deli a ka baara bila kɔrɔ ye ka n'a bila bana jugu ye ala ka kisi ni tanga k'a n'a ye a bɛ sira fɛn jugu min ye ala k'a kisi a ma bɛn min ɲini alaw t'a la bolo ala k'a nɔgɔya n'a ye weleda min bɛ n bolo ka s'u ma bɛɛ ka jɛman ta ka bilenman to ye bilenman ye nɔ de an t'o fɛ an bɛ jɛman in de fɛ an b'a bila kɔnɔ kati muso bɛɛ a bɛɛ surasimuso fara civilimuso kan ani polisimuso ni gendarmemuso a bɛɛ lajɛlen ani veuve an bɛɛ an bɛ jɛman in bila kɔnɔ ni ala sɔnna a ma inchallah